Alamisa don sɔgɔma Siri maa murutilenw y'a jira k'u donna Hama kɔnɔ tile 3 kɛlɛbaaw kɔfɛ ni fanga ka sɔrasiw ye dugu kɔ kan ka sababu kɛ bingani dɔ ye min bɛ sen na. Siri kɛlɛcɛw y'a jira alamisa don k'u bɔra Hama la maa murutilenw y'a ka lafasali yɔrɔ karilen kɔ. O laseli nin kɛra waati damadɔ kɔfɛ kɛlɛcɛw y'a jira k'u donna dugu kɔnɔ k'u bɛ ka taa sigida camancɛ yan fan fɛ. Siri sɔrasiw y'a jira k'u ye u ka baara lasegin ka bɔ Hama ka jɔyɔrɔ ta dugu kɔ kan walasa ka dugudenw ka ɲɛnamaya lakana. Hama minɛnen n'o ye Siri jamana dugu 4nan ye o ye bɔnɛ kura ye Hasad bolo. Tile damadɔ tɛmɛnenw kɔfɛ maa murutilenw ye Alepo dugu fanba minɛ n'o ye jamana ka duguba ye. O bingani ni ɲɛmɔgɔya bɛ Jihadi kulu HTS bolo ka fara Siri sigida lakana milisi kulu bolo. Milisi kulu dɔ kan min bɛ Turki ka dɛmɛ na n'o ye Siri jamana finitigi kulu ye. U ka Alepo woroduguyanfan dugu minɛni barikama n'o tun ye jagokɛyɔrɔ ye o kɛra sebayaba ye Asad kɛlɛɲɔgɔnw bolo wa a ye kɛlɛ nin lawuli kokura kɛlɛ min tun jɔlen bɛ kosɛbɛ kabini san damadɔ la.